Eh, ayi ni kabako. N'a to Ala ma. Ala kana an mɛnbaga caya. Jinɛ wa wɔkulo. Ayi. Ala kana an mɛnbaga caya. Dɔ de wari in ta o tɛ se ka kɛ o. Jara bɛ ne faga bi. Kɔri Salima wari in ta ka tɛmɛ. Ayi. N y'a to Ala ma koyi. Sali! Sali! Masa Ala. Ayi o tɛ se ka kɛ o. Sali! Sali de bɛ sɔrɔ ka wari in ta o. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye wari in ta a tigi b'a labɔ bi. Dɔ de ye wari in ta sa o tɛ se ka kɛ o. Ka wari minɛ sisan. Ne ye wari in da yan de. Masa. Sali! Ne ka wari bɛ min? Sali ko tɛ ya? N ka wari bɛ min? Ma kɛ ka wari wa? N ye 400 da télé sanfɛ sisan I fa y'a di ko nasɔngɔ ka taa n y'a da télé kan n donna wari tɛ yen a bɛ min? Ma jinɛ de y'a ta. I tɛ wari in bɔ ka diyan Sali. A bɛ ni san bɛɛ. San bɛrɛ bila ka bi da. Mama a bɛ ni ka école cɛ ne ma ta. Wari in bɔ ka diyan. Wari in bɔ ka diyan. Mama a bɛ ni ka école cɛ mama ni ne y'a ta ne ka kɛ 0 école la. Jɔn de donna ne ka so kɔnɔ ka taa wari ta? An bɛ Lipton wuli la ne nana sisan n bɛ ka na bɔlini ta sisan n bɛ ka taa Lipton bɛ bugu. Mun kasi ko kɛra? I bugɔra de ya? Bɔ n da la dɛ. E m'a fɔ an kana nkalon tigɛ mama ne ma i ka wari ta walayi mama ne y'a ta an su ka don boîte kolonnin kɔnɔ bilayi ma ne ma ta. Mais I bɛ mun kɛ bɔlini den 3 la? K'an bɛ ka taa Lipton wuli la Mira ninnu fɛ yen. O ma bɔlini tɛ Mira ninnu fɛ yan. Ayi olu ka bɔlini ninnu bɛɛ ka dɔgɔ. I ka segin ni n ka bɔlini ye dɛ Sali n tɛ kuma caman fɛ. Awɔ. Fili bɛ min? Ne ma n'a sɔrɔ yan de. N'i y'a mi da ko mɔgɔ bɛ nkalon da mɔgɔ la n ye wari da télé sanfɛ sisan o tuma se ne bɛ wari fɛ ka tagama wa? Jɔn donna ne ka so kɔnɔ? Maa bɛ nkalon da mɔgɔ la a b'a geren da kɔngɔ bi o nasɔngɔ de tununen filɛ nin ye. Wari ma tagama mɔgɔ ma don ne ka so kɔnɔ a y'a kɛra jinɛmoriya ye. Ayi ni Fili ma ne ka wari ta dɔ ye wari in ta. Kori Fatu n daga wuli. Kurun ta dɛ. Ɲɛ b'o la ka bɛ yan.
Gloki b'a ɲɛjugu kan koyi. N ko hakili jigi la. N bolo bɛ na ni film ye n'o ta ka cunga ma fa ɲɛjugu ɲɛɲuman ko da la. Wallahi ko bɛ ne kan bi n si so kɔnɔ. O de tiɲɛ ye. Ko bɛ n kan dɛ. I ka cɛ bɔtɔla ye nasɔngɔ di. Ne de y'o nasɔngɔ minɛ ko ka sagasaga wari dalen. Télé sanfɛ. A yɛlɛna wa? A jiginna wa? Ne ma kɛ Ala ye k'o dɔn. E bɛ se ka kɛ Ala ye k'o dɔn. E bɛ se ka kɛ Ala ye k'o dɔn. Mɔgɔ min bɛ ka wari ta so in kɔnɔ e t'o dɔn. N ko diɲɛ don o don e bɛ ɲɛ datugu mun na mun kelen de la. N b'a kɛ e bɛ se ka fɔ k'e t'i ka wari tabaga dɔn. N ye Sali ɲininka. Sali yɛrɛ kasira k'ale m'a ta. Ayi Sali ɲɔgɔnna fitinin o bɛ taa mun kɛ 400 na. Sali bɛ 400 yɛrɛ dɔn k'a b'a ta. Sali yɛrɛ bɛ 400 dɔn wari ye wa? Sen dun tɛ wari fɛ sa Fatu. E ni Sali ni n ka cɛ tun bɛ waati min na a ka wari tun bɛ tunu wa? A tun bɛ tunu? Ayi yɛrɛ fana ko dɔ dabila sa. Wari ma deli ka du kɔnɔ kɛ. Wallahi ni zon donna i ka du kɔnɔ hali tile kelen wallahi i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye so ye ou bien nin tɛ so ye. Wari ma deli ka tunu so in kɔnɔ. Mun na a bɛ tunu bi? N tɔgɔ ma ne. Fili de ye wari in ta. A banna. Mako bɔ nin yɔrɔnin de la. A banna. Nin dennin mina ne faga ko ye. Ne dun y'a f'i e ɲɛna yan o. N ko dɔ wɛrɛ t'a la dɛ n ko tɛgɛ wusu de don hali a tɛmɛtɔ wari bɛ pan ka nɔrɔ a la ne m'o f'i e ɲɛna yan. Ne yɛrɛ dabali banna wallahi ne t'a dɔn ne bɛ fɛn fɛn. O bɛɛ bɛna tilen kɔngɔ la ale kelen kama. O de kosɔn buru san ye o ye buru b'a kun ni brochette t'a kɔnɔ a kɔni mana mɛlɛkɛ ye k'o ta buru belebele b'a bolo ayi e ne fila bɛ da o buru kɔnɔ. Wa o kɔrɔ falen de don f'a bɛ dɛsɛ ka datugu. A b'a wari bɔ min? Ko b'a bɛ taa baara dɔ de kɛ sa. Ka bɔ a la min? A bɛ mun baara la? A bilala école kelen min na a yɛrɛ dɛsɛlen n'o la. A b'o ɲa. Denmisɛnnin mana wari jɛ a hakili la k'a bɛ kalan ɲa. Mais Fatu ne tɔɲɔnen don sa. Ne tɔɲɔnen yɛrɛ de don si so kɔnɔ. Ne ko i t'i fɛɛrɛ kɛ k'a bila ka taa. Ni ne ye n da maga nin taliko la ne ka furu b'a da fɛ. Hali o don na ne ni Jara ye mankanba de kɛ Fili nɔfɛ. Ko ne bɛ Fili ye fo k'a ɲɛ bɔ tara la ni ne ko n tɛ Fili ye ne yɛrɛ de bɛ bɔ du in kɔnɔ yan. N b'a kɛ di. A fɔ Fili ye moriso taga daminɛ kɛ. A fɔ Fili ye moriso taga daminɛ. Fatu wallahi Fili sigilen don koba ka so in kɔnɔ yan. A ye moriso taga de daminɛ. Nka ne dun b'a bɔ a la fana. Ne b'a bɔ a la. A yɛrɛ a taalen sɔrɔ 400 dun yɔrɔ la. Ne t'a yɔrɔ dɔn n y'a wele fan bɛɛ ka don sigiɲɔgɔnw fɛ n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Ne bɛ se ka dun gurugurugu la n'a ma taa dun bɔlɔn fɛ a b'a dun min? I t'a ye o i t'a ye. Mais ne tɔɔrɔlen don dɛ ne tɔɔrɔlen don dɛ. A dun mɛn o mɛn kɛ fɛn b'a bɛ taa n'a ma taa ja la a bɛ taa goya la. A fɔ ne d'o f'i ɲɛna. N'i yɛrɛ ma kɛ kunnaja ye nin ye nasɔngɔ ye yan. Ni nin kun bɛnna ni wari ye dun. N bɛ taa kaso la kɛ. Numara hali ni ye nin fɔ n ka cɛ ɲɛna ko wari in ka so kɔnɔ. O bila a tɛ da la yɛrɛ. O kuma dabila pepewu o tɛ dɔw la yɛrɛ. Ni min bɛna kɛ sa wa n'an bɛna bu de kɛ ta la wa an bɛna tiga ni muru de balabala wa tilela ka sɔrɔ yan n'ale nana ka sɔrɔ dumuni tɛ so in kɔnɔ yan. Ne ka n ka minɛnw dalajɛ depuis sisan. Ayi a fɔ sa. Tanti, ne nana sawa. Wam sento flip sugo feneta. Fili ni wari bomi. Ni wari in bomi. Ma wari ta ne ka tabali sanfɛ ya. Tanaka rom ne ma wari foyi tɛ ka tabali kan. Jumɛn? Jɔn y'a d'e ma? Fili ne ka wari ta. Tan wali ne ma wari tɛ ka tabali kan. Suyali ye tiɲɛ ka mɔgɔ ka wari ta tila kana tigi la ja n'o ye. Fili ye ne ka wari ta sa. O yɛrɛ tɛ ne da o. N ka nasɔngɔ da tabali sanfɛ jinɛ de donna ne ka so kɔnɔ wa kulɔ de donna ne ka so kɔnɔ. Ne tɛ wali ne ma maga wari foyi la. Wa denmisɛnnin bila ala tɛ mɔgɔkɔrɔba ɲɛ dɔn. N bɛ ka ɲɛ joli ka tiɲɛ fɔ i dɛsɛlen bɛ ka tiɲɛ fɔ ni dala gɛlɛya ye. Dɔ de wari di ne ma. Cɛ ni minɛ. Dɔ jɔn de ye wari di ma dɔ jɔn. Ne t'a dɔn cɛ dɔ de don. Jumɛn? Cɛ jɔn. Cɛ dɔ jɔn. Cɛ dɔ ni n'a bɛnna de. Awɔ o bɛ wari saraka bɔ la. Ayi wari fulama de b'o bolo ka yala yala ka di mɔgɔw ma. Wari yɛrɛ bɛ ye ɲɛna bi janko k'o saraka bɔ. I jɔ tan. A boisson nege y'a minɛ a taara tali kɛ. E tɛ se k'a fɔ i ba ɲɛna k'a ka hali boisson kelen san ka di ma. Nin bɛ dɛsɛ ka boisson san ka di e ma.
Fili. Bibe si polisi la. Tan wole ni mama ga wor fila wallahi garam ni mama ga wor fila tan. Suani fere farale ta kan. Abo ke ka korola no nana o. Fili suani farale ta kan. Ni mama ga wallahi wole ni mama ga wor fila tan garam. Ni ga ngana songo da tabali ka ga to ta ta boisson sa ki kono kolon joso la kana no to e kono kota. Fili. Ne ta tiena Fili gara zoe. Fili gara zoe. Fatu Fili dona suena. Fili ne ga war. Mama ga warla. Ni war bam. Adini Fili ne ga war ta war. Binta. Najila. Binta. Ayo musofa ka kwai. Binta. Kida dukene ke makila fana. Binta. Mun kera? Fili tɛ Ko fili wa? Fili kun ni muso faga ya. Fili mun kila? Binta ko fili mun kila? Ne sara Fili ne faga. Binta. Fili noru de. Ni ne sara Fili ne faga. Fili. Ne yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ k'a kun bɛ se k'a ɲɛ yɛlɛ tan. A kan y'a faamuya. Jarebe ka Fili la tiɲɛ dɛ. Cogo di? I ye 400 min di ne ma sɔgɔmada in na ko nasɔngɔ i bɔtɔ la. Fili de ye 400 dalen ta yan tabali sanfɛ. Ka taa biscuit, chewing-gum, bonbon, mana fɛn sugu bɛɛ san n'a ye. Ka n'i ɲɛ waga ne la 200 b'a bolo ko ne k'o minɛ. Fili fana ka so ne kɛ. Jara, den bɛ ne yɛrɛ bolo ne tɛ galon foyi da la Fili la so in kɔnɔ yan. E ye wari don ne tɛgɛ k'i kɔ don dɔrɔn ne donna ka wari da tabali sanfɛ. Yanni ne k'an yɛlɛma o y'a sɔrɔ Fili donna ka wari in ta ka bɔ. A bɔra a bɛ segin ka na bonbon b'a bolo, chewing-gum b'a bolo, biscuit b'a bolo ani boisson. 200 dalen b'o kan ko ne ka hɔn o la. O tɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ bama ka b'o la k'an kin. N'a ka ɲi wuli kelen ni sɔnni n t'o kelen ni jala bada. A to ma. Ni ne ye nin ja Fili la wallahi hali wari min bɛ bila so kɔnɔ yan Fili b'a ta. Nin tɛ se ka na nin ja Fili la Jara nin tɛ ko kɛta ye dɛ. Fili. Ne ko mun de e bolo se wari ma? Ne ma maga wari la garam. E ma maga wari la Fili. Ayi. E taara biscuit ni boisson minnu san e y'a wari bɔ min? Cɛ dɔ de ka portefeuille binna ko ne y'a ta ka d'a ma a ye wari di ne ma. Fili ni ma kan ka da galon tigɛ la. E b'a fɛ ka fɛn min daminɛ. Ni nana to i ka o sɔnni kɛ du in kɔnɔ yan dɛ. An ka kabila bɛɛ zo ma bɔ la kuma t'a muso ma ma. Han? E bɛna furu ka taa waliso de kɔnɔ. A fɔ ko ne ye zon lamɔ cogo di? Ka ni kuma suuli yan. O tɛna kɛ. Kana dan boli ma dɛ. I bɛ segin ka n'a sɔrɔ du in kɔnɔ yan. An ka kabila la zon ma bɔ yen. Kuma t'a muso ma ma. Denmisɛnnin suɲɛni. Ja wala. Ala ka n'a mɛnbaga caya dɛ. Jara. A kɛra di? Binta. E ma wari di o. Ayi hakili kun bɔra de sa. E yɛrɛ ko ko ka saga tobi ne ma wari di. Ko bɛ kɛ di? Ne ko ne ba dun. Sali bɛ awa ninnu fɛ yen dɛ. Ko sali bɛ aw ninnu fɛ yen. Awɔ. Ne m'a f'i ye ko den ka yaalaba in man di ne ye. A mankanw bɛ yen sisan a ma taa yɔrɔ jan koyi. N'i y'o ye ka ɲininkali kɛ n'i m'a fɔ k'a bɛ yan fɛ a bɛ yan fɛ. Den t'i lamɔ ten dɛ. Ayiwa n kɔni bɛna min f'i ɲɛna. N'i m'a lakasi a b'i lakasi don dɔ dɛ.
Ah Binta, alka bi jayle tse ko fana fo. Ala ka tile yɛrɛ sa. Muso kɔnɛ. Nefa, neta. Ni boram. Ni kun jolo me afa aburu ni ko ne bige wele mami. Ni ala ko na ko ni ka jena tige peri ni. Vraiment merci. Non, ni jaran ko di. Ega hon na gaske. Aya. Ay amina sa nyere dadi. Amina bidili. Amina nyere dadi. Ni yake mo do yo ba ta do gutana. Nga fembe ba ko. Merci.